silamɛ ɲɛmɔgɔ sigi nata ye Haidara tɛ ne ka cɛbɔ ye silamɛ ɲɛmɔgɔ sigi nata ye Sufi Bilali tɛ ne ka kanida ye ne ka kanida ye muso de ye wa ne b'a fɛ muso de ka sigi silamɛw ka ɲɛmɔgɔya la an ka change di olu fɛnɛ ma an k'u lajɛ parce que muso ni fɛn bɛɛ ka kan muso ni jɔyɔrɔ bɛɛ ka kan Mali kɔnɔ ya muso ma deli ka kɛ président ye wa ne bɛɛ fɔ fitini de b'a fɛ muso ka kɛ jamana yɛrɛ président république ye an k'olu fɛnɛ lajɛ Mali kɔnɔ ya muso ma deli ka kɛ Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ belebele ye ne b'a fɛ muso de ka kɛ Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ ye an ka change di olu fɛnɛ ma k'u lajɛ komi anw cɛw yɛrɛ dama tɛ ka bɛn a la n'an tɛ ka bɛn a la an k'a di musow ma an k'olu fɛnɛ lajɛ dɔw bɛna fɔ sa karamɔgɔ bɛɛ fɔ fitini a ka muso ko yɛrɛ de ka bon kojugu ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'o fɔ dɛ muso ka d'a ye fɛn bɛɛ muso hali ka sécurité fɛn bɛɛ muso ye mun dabala banna dɛ i tɛ nin yɔrɔ walawala mais ni muso tɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ avancer wa ni muso tɛ diɲɛ ko o ko la o ko tɛ yen muso de ye ko bɛɛ ye muso ka di bɛɛ ye wa kodumani lege ka di bɛɛ ye fo n'i m'a ɲɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛ baga ne kelen dɔrɔn de ma